Mbe sura kelen di ma kuranɛ kɔnɔ. Nafolo ko sira kan. Ale ka teli kojugu o ye teliya dan ye. I mako bi nafolo de la. Diɲɛ hɛrɛ la. Ala k'a di ma ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ. Mina sura dɔ di ma Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Wallahi n'i y'a kɛ a bi kɛ. A bɛ faamuya. O tuma Konate lamɛnbaaw. I bɛ jamana o jamana. I bɛ dugu o dugu. Garibukɛ b'a ɲini I fɛ. I ka kumakan in jɛnsɛn. Fantanw k'a lamɛn. Dutigi dɛsɛbaatɔw olu k'a lamɛn. Yatimɛw ani miskinaw u k'a lamɛn. A bɛ faamuya. Dɔnni nana mɔgɔw dɛmɛni kama ka bɔ tɔɔrɔ ni degun ani gɛlɛya kɔnɔ. O la nafolo sababu a telima daliba masa ka kuranɛ kɔnɔ min n'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye bi cɛ o cɛ y'a kɛ muso o muso y'a kɛ wallahi nkali na Ala bonya na Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma Ala bi sɔn sababu ɲuman bi na I bi nafolo sɔrɔ a yi siga tɛ na dɛ n bɛ tila k'a dalilu d'a kan k'o ye tiɲɛ ye Ala ko kuranɛ kɔnɔ an ka da sababu la an ka tugu sababu nɔfɛ wallahi alimami sababu ye tiɲɛ ye masakɛ ti diɲɛ kɔnɔ sababu ti min ka faamaya la o président ti diɲɛ kɔnɔ sababu ti min ka président na o setigi tɛ diɲɛ kɔnɔ sababu tɛ min ka setigiya la hali Ala ye kiraw kɛ kira ye sababu dɔ kama kira Muhamadu Mustafa Ala ye sababu d'a ma Nabilayi Nuhu Ala ye sababu d'a ma Nabilayi Musa Ala ye sababu d'a ma Nabilayi Lutu Ala ye sababu d'a ma Nabilayi Isa Ala ye sababu d'a ma Nabilayi Shuaibu Ala ye sababu d'a ma Nabilayi Solihu Ala ye sababu d'a ma Nabilayi Dawuda Ala ye sababu d'a ma Nabilayi Yusufu Ala ye sababu d'a ma o tuma sababu ye tiɲɛ ye an ka da sababu la an ka tugu a nɔfɛ alimami nafolo sababu Ala ka kuranɛ kɔnɔ sura kelen do suratul waqi'a billahi a ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka I mako bi nafolo yɛrɛ de la Ala bolo Ala k'a d'i ma isa wakati baara don n'i y'a kɛ Ala b'i dayɛlɛ I bi nafolo sɔrɔ I bɛ diɲɛ jamana o jamana I bɛ diɲɛ dugu o dugu n'i ye isa wakati baara kɛ Ala b'i dayɛlɛ I ye I bi nafolo sɔrɔ a bɛ faamuya nin ka fisa I ka baara jugu kɛ dɛ nin ka fisa I ka sitanɛ baara kɛ nin ka fisa I k'i den di a ka kɛ nafolo ye nin ka fisa I ka taa boli sona dɔ fɛ yen a ka sitanɛ baara kɛ I ye nin ka fisa I ka taa karamɔgɔ sitanɛ dɔ fɛ yen o ka baara jugu k'i ye a ye sigi kuranɛ ma a ka baara kɛ ni kuranɛ ye toujours ne bɛ mɔgɔw de wele ka na Ala kumakan ma ka n'i den kɛ nafolo ye ka n'i bolo k'a ye ka n'i sen k'a ye ka n'i senfosi k'a ye segin Ala ka kuranɛ ma I ka da o la wallahi n'i tugula o nɔfɛ Ala b'i dɛmɛ I mako bɛ laɲini min na a bɛ sabati tɔɔrɔ si tɛ yen min sababu tɛ kuranɛ kɔnɔ dekun si tɛ yen min sababu tɛ kuranɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ de sigilen don kuranɛ kan n'an y'a bila Ala b'an ta tiɲɛ a bɛ faamuya o tuma iza wakati nafolo baara a telima a sababu wulibali I bɛ fɛ ka baara kɛ n bɛna saritiw de f'i ye I bɛ jamana o jamana I bɛ dugu o dugu e bɛ fɛ ka iza wakati baara kɛ alimami a baara bɛ kɛ 30,000 nka I bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani I ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ I b'i ka wari tɔ sara I bɛ diɲɛ jamana o jamana baara bɛ kɛ nin cogoya in na n bɛ segin a kan baara bɛ kɛ 30,000 nka a tigilamɔgɔ bɛ 15,000 de sara fɔlɔ a n'a ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ a kɛlen ka baara résultat sɔrɔ baara jaabi sɔrɔlen kɔ a kɛlen k'a dɔn n ye baara kɛ a ɲɛna a b'a ka wari tɔ sara maa caman nana iza wakati baara kɛ m'a fɔ a bɛɛ mais wallahi alimami a tilan bɛɛ y'a ka wari tɔ ci ka tila ka bonya k'an ye min ka bon n'an ye min fɔ ye su ni tile u bɛ Konate wele u bɛ bonyamasegin kɛ n ye u bɛ crédit ci ma u bɛ orange money sama ma o ye Ala tanu di o de la ne ko ni moriya sigila tiɲɛ kan hɛrɛ b'a kɔnɔ maɲa b'a kɔnɔ bonya b'a kɔnɔ mais n'i ma sigi tiɲɛ kan e ni tɔɔrɔ e ni dekun e ni gɛlɛya
o la même Mali mori bɛɛ wele nin yɔrɔ la an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye an ka baara kɛ ni ladiriya ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ wallahi an ka hɛrɛ b'o de la a bɛ faamuya o tuma maa min ka sababu bɛ ne kunnate bolo ya Rabbi ala k'o tigi don tulo don kumakan in na ala k'o tigi tulo don n ka nin kumakan in na k'a tigi ɲɛsin ne ma n k'a dɛmɛ k'a ka tɔɔrɔ ban k'a ka gɛlɛya ban mais maa o maa ka sababu t'i bolo ala ka n'o tulo don kumakan in na yɛrɛ kuma t'a bɛ garibukɛ wele o tuma ala k'an sago k'an ye ala k'an diɲɛ ɲɛ k'an lahara ɲɛ ala ka hɛrɛ suru an kan ala ka denbarikamaw d'an ma tulo ɲuman ani faamuko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ Mamadu Mustafa bonya kama alikaba lɔrɔma kosɔn kira 313 bonya kosɔn ala ka larusi ba n'a ka kurusiyu bonya kama ya Rabbi ala k'an sago d'an ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'an ka hamiw dilan maa o maa tulo b'i na nin waati in na n'a sigilen don ka garibukɛ lamɛn m'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan an bɛna dugawu barikama kalan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mami Makobi Garbukela nga téléphone numéro OD plus 223 72 24 02 98 Message numéro nga plus 223 72 24 02 98 Haketo be kuma nga solli ala Muhammad al-Mustafa wa sallim